Amérique jamana ɲɛmɔgɔw y'a fɔ Irisi jamana ka lasigiden ye Amérique ko Moscou kan ka janto kosɛbɛ n'a bɛ fɔ diɲɛ fiɲɛ bɔyɔrɔ la. Jamana lakanani kumalasela John Kirby y'o fɔ arabadon. Amérique jamanatigi Joe Biden ye yamaruya di min bɛ fanga di marifa sanbagaw ka kɔkanko sɛgɛsɛgɛli ma. Tadenw taara Monterey Park, Californie marifatigi dɔw ye marifa ci yɔrɔ min na janvier kalo la ka mɔgɔ 20 faga. Amérique lakanani kumalasela John Kirby ye Amérique jamana ka latigɛ dɔ lafasa n'o ye ka sɔn Arabie Saoudite ka pankuru 121 san Boeing fɛ min bɛ se miliyari 37 na. Nɛnɛba sanfiyɛba ye Amérique kɔrɔyanfan minɛ tarata don ni jateminɛkɛlaw y'a jira ko neige bɛna se maa yɔrɔ dɔw la. Californie mara la fiɲɛba barikama laban ni ye mɔgɔ 27 ɲɔgɔn bila ka bɔ yen tarata don.